Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de don. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de don i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ anw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Ravi de vous retrouver dans ce flash d'information au sommet de ce lundi 20 mars 2023. Après le rapport du référendum, le modèle Mali invite l'EJ à proposer un calendrier réaliste et réalisable. Handisport, qualification acquise pour les Jeux paralympiques. Enfin, la biennale artistique et culturelle est de retour. Mesdames et messieurs, bonjour à tous et à tous. Comme je vous disais dans les titres, après avoir pris acte du rapport du référendum dans un communiqué gouvernemental du 10 mars 2023, la mission d'observation des élections au Mali, modèle Mali, a dans son rapport préélectoral numéro 01/2023 demande à l'autorité indépendante de gestion des élections EJ de proposer un calendrier électoral réaliste et réalisable. Ce rapport était au centre d'une conférence de presse tenue le samedi 18 mars 2023 à l'hôtel Maïva Palace. C'est dans un communiqué du Conseil des ministres tenu le mercredi 15 mars dernier au palais de Koulouba sous la présidence du colonel Assimi Goïta, président de la transition, qui l'annonce. En effet, après l'édition de Sikasso en 2010, la prochaine biennale artistique et culturelle se tiendra à Mopti dans l'avenue malienne du 6 au 16 juillet 2023. Sensibiliser les Maliens sur la révision constitutionnelle, trouver un large consensus autour de cette révision, baliser le chemin pour l'organisation d'un référendum apaisé. Ce sont entre autres les objectifs recherchés par les autorités de la transition. Pour ce faire, le président de la transition, Assimi Goïta, a décidé lui-même de descendre dans l'arène pour expliquer aux Maliens la portée de cette consolidation référendaire. En effet, ce lundi 20 mars 2023, le président de la transition procédera au lancement de la vaste campagne de sensibilisation autour du projet de révision constitutionnelle. L'or représente l'une des principales recettes d'exportation du Mali. Les ventes du métal contribuent à environ un quart des ressources faciales du pays. Cette performance est soutenue par la production industrielle qui représente plus de 95,5% des quantités exportées. En 2022, le Mali a consolidé son statut de grand producteur d'or sur le continent africain en expédiant sur le marché international 69,3 de tonnes de ce métal précieux, soit une hausse de 8,4% par rapport à l'année 2021. Ces exportations ont généré 2,001 milliards de francs CFA, 3,24 milliards de dollars, soit 134 milliards de francs CFA de plus que l'année dernière.
Au chapitre sportif, les athlètes maliens ont réalisé de belles performances lors du Grand Prix Marrakech. À l'issue de ce meeting international, le Mali a remporté 5 médailles dont une en or. Selon les informations données par la Direction nationale des sports et de l'éducation physique, les athlètes maliens ont fait le plein avec une moisson de 5 médailles pour 4 compétiteurs. Il s'agit de Samba Coulibaly, une médaille en or et une autre en argent, Korotoumou Coulibaly, médaille d'argent, Mariam Coulibaly, médaille de bronze, Youssouf Coulibaly, médaille de bronze. La même source indique que ces résultats sont aussi synonymes des qualifications pour le championnat du monde du World Paralytique du Paris prévu pour Jeux 2023 et les Jeux paralympiques de Paris 2024. Le handisport malien a également réalisé une performance record au Maroc. Youssouf Coulibaly et Samba Coulibaly au 100 mètres 2 sur 13. Mariam Coulibaly a lancé de javelotte femme F56 mètres. Korotoumou Coulibaly au lancer des disques et au lancer de javelotte femme F sur 55 mètres, révèle la 2NSEP. Mesdames et messieurs, c'est ici que s'achève ce flash d'information. Merci à vous pour votre adorable attention. On se dit à la prochaine, Inch'Allah.